Balimao ani kuma très urgent. Balimao an dusu kasilen bɛ bɔ ka fɔ aw ɲɛna ko Faransi ni CEDEAO mɔgɔw bɔra ka taga peuple benoît mɔgɔw Benenkaw olu k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Faransi ni CEDEAO mɔgɔw de filɛ ka taga u lasigi jɔnya la tuguni ka na ni Patrice Talon ye n'o y'u ka jɔnkɛ ye. Ne Segu Tunkara ne ye kuma in mɛn a ye farigan de bila ne la. Ne ma dumuni kɛ hali bi. Mɔgɔ nisɔndiyalen bɛ ko Patrice Talon gɛnna ko sigira ka na tuguni ni ma kɛ nouvelle duman fiyewu. Patrice Talon yɛrɛ bɔra ka kuma. Vraiment ne ma Benenkaw faamuya quoi. U kun kan ka bɔ de Benenka bɛɛ de kun kan ka bɔ nin na. Surasi ninnu ye patriotes de dɛ. Surasi minnu kun bɛ fɛ ka Patrice Talon gɛn wallahi ils étaient sincères. Maintenant u ka fɛn bɔ ka yira u la. A dan tɛ surasi voilà ni ne lieutenant colonel ye ni cɛ in voilà parce que confusion dɔ kun nana ni cɛ in de bɔra ye message bila. Et minnu ye coup d'état kɛ olu yɛrɛ bɔra ka message bila k'aw ka bɔ u ban ka bɔ. Patrice Talon kɔni bɔra kuma na. An bɛna kumakan k'a la an kan ka mun fana fɔ an b'o fana fɔ ka d'a kan. Nigeria ni fɛnkɛ la force en attente de la CEDEAO olu de ko in tiɲɛ dɛ. An bɛ welewele bila AES ma vraiment s'il y a toujours des moyens pour que ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ ni AES bɛ se k'u dɛmɛ ni Niger ni Mali ni Burkina bɛ se ka sɔrɔsi dɔw bila ka taga mɔgɔ ninnu fana dɛmɛ cogo dɔ la dogo la o fana bɛɛ ka ɲi. Donc n yɛrɛ bɛna Patrice Talon ka kumakan k'a la vraiment n fari fagara n kan bi kojugu. Nisɔndiyalen kun don yanni n ka da n wulila ka n jatigɛlenba n ye nin information de ye vraiment n ka journée bɛɛ goyara n bolo fiyewu an ka jɛ an ka Patrice Talon lamɛn. Béninois, mes chers compatriotes, je m'adresse à vous ce soir parce que notre pays a vécu aujourd'hui des événements d'une gravité extrême. En effet, un groupuscule de soldats, sous prétexte de revendications fallacieuses, a entrepris une mutinerie à l'effet de s'attaquer aux institutions de la République et de déstabiliser notre nation en remettant ainsi en cause l'ordre démocratique. Une telle entreprise. Bon, an tɛna tɔ je parce que ni cɛ in kunkolo man di ne yɛrɛ ye. An tɛna tɔ je. Mun n'a to Faransiya kɛ an ka jango fana lamɛn. La fin des haricots pour Patrice Talon, le président du Bénin. Alors vous savez sans doute que depuis ce matin, il y a une tentative de coup d'État qui est en cours, menée par des militaires qui sont dirigés par un lieutenant-colonel qui s'appelle Pascal Tigri et qui ont pris la télévision nationale et qui ont annoncé la destitution de Patrice Talon. Alors la situation est très confuse à Cotonou. Il y a aussi des nouvelles qui annoncent que finalement les forces loyalistes à Patrice Talon auraient résisté. On verra ce qu'il adviendra dans les prochaines heures. Mais quoi qu'il en soit, cette tentative de coup d'État n'est pas de bon augure pour Emmanuel Macron, puisque Patrice Talon est l'un de ses derniers alliés en Afrique de l'Ouest. Et peut-être qu'Emmanuel Macron va tout faire pour tenter de sauver son homologue béninois et essayer de ne pas reproduire le scénario du Niger où finalement Mohamed Bazoum, le très francophile Mohamed Bazoum, avait été renversé. On sait notamment que, je l'avais révélé dans le précédent, de manière secrète, des militaires français sont basés à l'aéroport de Tourou, près de Parakou, dans le centre du Bénin, avec notamment des forces spéciales américaines. Il y a des avions de renseignement français qui effectuent des missions de surveillance au-dessus du Bénin, avec des prises de photos, mais aussi des écoutes. Est-ce que ce dispositif discret mais efficace de l'armée française pourrait intervenir pour sauver Patrice Talon? Les prochaines heures nous le diront. En tout cas, restez connectés à Chronique de France Afrique et j'essaierai de vous donner des nouvelles très bientôt. Bella jele kuma ime. Bella jele yame. Aywa. Faransi de filɛ ka taa Patrice Talon sauver dɛ. Sinon, sorasi cɛ mun ye fɛn kɛ, ale kun ye communiqué bila o. Ya, sorasi cɛ min ye coup d'état kɛ, a y'a lajɛ Benenkaw a ye mun ne don mɔgɔ la dɛ. A ye mun non. Hali ne kun kana bɔ nin kalama quoi. Vraiment. Aw ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ ka d'aw ma. K'a ka bɔ ka taa ko sɔrɔsiw ye coup d'état kɛ. K'a ka bɔ ne ye mɔgɔ dama ɲɛ dɔrɔn ne fari fagara n kan quoi. Bɛɛ n'ala cɛ. A ye cɛ ka mɛn fɛn na. Bonsoir. Je suis le colonel Tigri Pascal. Depuis ce matin, nous avons lancé une opération qui consiste à libérer le peuple béninois de la dictature de Patrice Talon et des libertés qu'il a longtemps arrachées au peuple béninois. Nous vous invitons à un soutien massif de notre action et nous appelons le gouvernement français à ne pas du tout s'initier dans les affaires intérieures de notre très cher pays, la République du Bénin. Flâner.
ko faransi k'i sen bɔ a la faransi d'a kɛ o faransi de coup d'état est déjoué ni jama kun bɔra faransi kun tɛ kuma Patrice Talon yɛrɛ kun bɛ boli mais jama ɲɛnama ma bɔ e hakili bɛ capitaine ka coup d'état la capitaine ye Damiba ta bɛ kɛ don na force ɲɛnama kun tɛ capitaine na capitaine ka mɔgɔw ye RTB minɛ mais c'est le peuple burkinabé qui s'est levé c'est-à-dire que saya bɛ ka kule ko ka bɔ mɔgɔ dɔ na dɔrɔn mɔgɔ bɛ ka bɔ ne ye mɔgɔ ye ne y'a ye ko ni mɔgɔ hakɛ de bɔra a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 dɔrɔn kan o bɔra dɔrɔn ne fara fagara n kan farafin dɛmɛ ka gɛlɛn farafin dɛmɛ ka gɛlɛn ne fara fan bɛɛ bɛ ka dimi bi bilahi ne fara fan bɛɛ bɛ ka dimi bi a b'i n'a fɔ beretigi de ne gosi n kɔ la bi nin ma ɲa bi ne ka journée bɛɛ goyara fiyewu wallahi alu ka parti politique mɔgɔ dɔ ye wuli bila a y'a lajɛ o fana filɛ Patrice Talon, ancien président de la République du Bénin, et à ses prestataires de services qui accompagnent ce feuilleton UBS, qu'il est encore temps qu'ils puissent rallier le rang du peuple pour que les fils et les filles du Bénin, nous puissions nous asseoir pour redéfinir de nouvelles orientations pour notre vivre ensemble. Au haut commandement militaire, je voudrais discerner mon satisfait et appeler encore à leur patriotisme. Vous êtes l'émanation du peuple. Vous avez toujours été exemplaire. C'est le moment de vous mettre aux côtés de ce peuple pour négocier ce tournant stratégique de son histoire qui l'inscrira encore au rang des nations les plus grands et les plus démocratiques. Vive le Bénin libre. Vive le peuple béninois. Nous n'avons plus le droit de reculer. Benengaw a ye mɔgɔ jigila tigɛ dɛ ka wele kaw ka bɔ farafin dɛmɛ ka gɛlɛn dɛ Assimi ninnu ye coup d'état kɛ don min na anw de ye jama labɔ a don n'an kun tɛ san b'a sɔrɔ Assimi ninnu bɛ kaso la mais nous on n'a pas regretté. Moi je n'ai pas regretté dɛ an ye Assimi ninnu dɛmɛli mun kɛ ne m'a regretté dɛ au moins ko dɔw kɛ nin kɛra quoi hali n'a ka sɔrɔ an man di bi ko dɔw kɛ nin kɛra u y'a dɔn an ye u m'a dɔn an ye l'histoire dira que M5 de Djamalabo pour soutenir les militaires. Ça, c'est une réalité. Bon, ça, c'est une leçon de vie. Ni Sorasike est coup d'état. Assimi, aïe, namede. Ima Patrice Talon tara commenter là. Parce que Djama de Mabo. Sorasike lenga tchea dronte coup d'état. Aïe, ouya prigi paraga Djama Mabo. Djama Mabo dro, président Sigira Kananola. C'est le peuple. Moro, ibe coup d'état que do, moro mi sauve au dos. Billahi ni o janfa à la Bible. Ni o bla à la Bible. Et bien, coup d'état que donne, il va s'en ballon. Bon, ni quoi il fallait faire, mon coup d'état, tentative de coup d'état. Ou bien son goût secondaire, ou bien son goût, wallah, bila, ou bien son goût secondaire. Ou bien humiliation sur le bedauka. Pour que Sorasi verra kanake. Sorasi il be coup que domine, mon mimbi beau don qu'elle n'a qui demain. Ni ala. Mam, il be coup d'état que donne, mambi demain au don. Wallah, billahi. Hani saya di big. Hani samperen de bejiki. Ikini ka kola soma. Wallahi billahi. Afle, tche bora, ayaka coup d'état ke, afle ni, ayaka vibla risque la. Ka jama wule ko jama kabo, jama shimabo. Moko shimabo. Coup d'état ke la yere de bora korade. Est-ce que Assimi yere bora ko jama kabo? Non. Assimi ake douma, ouya ou ne wule dougola. Assimi nou mata fote la, ko mali a ebo akan soutenu. Assimi nou ake douma, ouye ne de wule. Ne de bora ka jama wule, ngo jama ebo kana. Voilà, tche fla ka vibe danger la. Tiana ne jigira malien baw fode malien munu boraka Assimi nunu ka coup d'état soutenir baw fode vraiment anda ka sɔrɔ Assimi nunu manya tiana ya seko ke tiene yɛrɛ farafa bɛɛ na tiene bɛ vidéo bla malien fɛ bɛɛ France Italie Benenga ye mɔne do mɔgɔ la dɛ non Benenga ye mɔne do mɔgɔ la bi dɛ ka bɔ aw ma bɔ ne ye Patrice Talon ye bilahi farakan de ne minɛ ne ye Patrice Talon bɛ ka kuma tele la dɔrɔn ne banana de kaɲ Francis sigira tuguni nte nouvelle duma shima malien fɛfɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci no ala abe Senweb application télécharger n'a télécharger abe ne ka corpromo do urgent 10 € bena o ya yɛrɛ taye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ du aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka Orange numéro do a n'u tɔgɔ bɛ 40 kan n'a wari cuma b'a sɔrɔ Orange Money la sur place wari cogo fila tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari cogo filanan sabanan badabada 1,99 €2 € kɛmɛ fila dɔrɔn sinon Malais de kundo quoi Senweb photo yɛrɛ filɛ quoi ne yɛrɛ kunkolo ɲagaminen an ka a kan bɛɛ